Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Groupe Fayda kɛnɛ jamakulu Sarma. N ka foli bi aw ye, n ka dugawu bi aw ye, ani n ka barika da ni waleɲuman dɔn. Fayda ninnu Ala ka barika d'u la. N'an y'u kɛ Ala k'u minɛ an ye. Ala kira bonya kama, an karamɔgɔ kama, sɔli ala Mustafa Kerim. Nin ye Fayda belebeleba ye. Fayda min a bɛ bana caman furakɛ, bana minnu ma sidɔn. Bana kirikara fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a ma sidɔn. N'i ye nin kɔrɔbɔ o la, a ka ca Ala fɛ lafiya bɛna sɔrɔ. Jiri dɔ bɛ yen ko kolokolo, kolokolo anw kɔni b'a dɔn o de la. Mais o la hali ni maa min t'a dɔn, a bɛ se ka sama, a bɛ se ka labɛn fana k'a sama mɔgɔ ma. Mais kolokolo in k'a bulu a sun ɲini, n'i y'a sun ye sisan kungo kɔnɔ, ka taa su 2 heures kuma, k'a bulu tigɛ, k'a gili bɔ, k'u fara ɲɔgɔn kan, ka n'a tobi su fɛ. N'a ka di o su kelen n'o m'i diya, n'a bɛ ka kɛ sama na, a bɛ taa tobi su fana fɛ. N'a tobira su fɛ, n'a mɔna, banabaatɔ b'a wusu, banabaatɔ b'i ko, banabaatɔ b'a min. A mana kɛ diɲɛ bana o bana ye, f'a k'Ala se da o ko la. Bana sidɔnbali fɛn o fɛn mɔgɔ la, kɔnɔnabana ni farikolabana dabalijugu ani somɔgɔw ni mɔgɔ jugu, a ka ca Ala fɛ bɔda bɛ d'i ma o ko la. Ala ka kɛnɛya sabati an bɛɛ lajɛlen ye. A balimakɛ don Ali Badara Sangare.